تنانيني الله تعالى في كبو شيطان إبليس اللعين ترم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيان سيديني الله تعالى تبارك ما alami diɲɛ hinɛ lɔkɔle tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. تابع سورة الغافر. an bɛ hali bi suratul ghafir nɔfɛ tugu de la. il est le 28e mois 2026. la khalqu samawati. la ala ko ne kale na. khalqu samawati. kabakolo dacogo. wal ardi. ani dugumakolo dali. akbaru. olu ka bon. min khalqi nnasi. ka tɛmɛ adamadenni dali kan. ولكن أكثر الناس nka mɔgɔ caman bɛ yen sa. لا يعلمون. u ɲɛ fiyɛnen don u ti ko dɔn. وما يستوي الأعمى nka fiyen dɔ fana o tɛ se ka bɔ fɛn ɲɔgɔnya kɛ. والبصير. ani yelikɛla olu fila tɛ kelen ye. والذين آمنوا wa fana mɔgɔ minnu dara ala la. وعملوا الصالحات ma da ala danaya dama ma o ye baara ɲumanw kɛ. ولا المسيء wa o ni cɛnikɛla fana tɛ se ka kɛ kelen ye dɛ. قليلا ما fɛn dɔgɔyara aw bolo. تتذكرون. a bɛ miiri min na. na ولا خلق السماوات والأرض. ala ko adamaden mana kabakoya n'a sara ko a bɛ wuli. نعم. kuma in bɛɛ bi saya kɔfɛ wulili de ma. n'o tɛ saya kɔni bɛɛ dar'o la bɛɛ sɔnn'o ma. i kɛra kafiri ye i ma kɛ kafiri ye bɛɛ sɔnna saya ma. o kɔni o ye wulibali ye. nka wulili saya kɔfɛ o de ye kafiriw kamanagan. mɛ k'a sɔrɔ kamanaganko yɛrɛ tɛ an y'o caman fɔ yan ka kɔrɔ. bon mɛ ala ko la khalqu samawati wal ardi. ko i k'a dɔn kabakolo yɛrɛ dacogo n'a y'o lajɛ ka dugumakolo dacogo lajɛ k'o ka bon adamaden dacogo ye dɛ. o ka bon adamaden dacogo ye. an bɛɛ bɛ nin dugukolo in de sanfɛ. minnu sara u kun b'a kan a bɛ yen. anw minnu bɛ yen bi an bɛ ka balo a kan an bɛ ka sa a kan a bɛ yen. kabakow b'a la. ingénieur caman b'o dɔn. fɛn min bɛ ɲɛ dugukolo min na ani fɛn min tɛ ɲɛ dugukolo min na. kodɔnnaw y'o dɔn sisan. o tuma na dugumakolo dali ani kabakolo dali ala fɛ ni ko gɛlɛn bɛ yen o de kan ka kɛ gɛlɛman ye ka tɛmɛ adamaden ni dali kan. ayiwa ala min ye kabakolo ni dugukolo da ka adamadenni da i salen kɔfɛ i wulili o man ka ala kɛɲɛ dɛ. mais siga t'a la ko ala bɛ yen c'est à dire sisan manamanakan minnu bɛ yen minnu bɛ kuranɛ neni minnu bɛ ala ko neni n'i y'a mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ti mɔgɔ kalannen kelen sɔrɔ a la. kalan fila si sira kan. kalan fila si sira kan. mɔgɔ min bɛ diinɛ ko neni ka ala yɛrɛ neni n'i y'a mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ti mɔgɔ kalannen kelen sɔrɔ a la. a bɛɛ ye umalaw de ye. baarakɛlaw. n b'i sara i ka nin kɛ. n b'i sara i ka nin kɛ. sara yɔrɔ min don yɔrɔ janba de don dɛ. ne y'o de fɔ an ka mɔgɔw ye fo an ka hakili de sɔrɔ an ka ko dɔn an ka ko faamu. ni ko bɔra a mana bonya cogo o cogo ka n'i k'a kan dɛ a lajɛ de nin ye mun ye. mun ye nin ye nin bɔra min jɔnni bɛ nin kɔfɛ. n'i y'o bɛɛ ɲɛɲini k'o sɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka na ni fɛɛrɛ filanan ye ko nin bɛ kunbɛn cogo di. nin bɛ kunbɛn cogo di. o de y'anw ka mɔgɔw jɛ an ka mɔgɔ caman jɛ o de ye silamɛ caman jɛ. ni ko wulila dɔrɔn an k'a bɔ yɔrɔ ɲini k'a bɔ cogo ɲini ka sɔrɔ ka kunbɛn cogo ɲini an na anw t'o kɛ ni ko bɔra dɔrɔn an yɛrɛ bɛ bɔ.
mais a bɔra ni fanga min ye e t'o dɔn a bɔra ni fɛlɛ min ye e t'o dɔn a bɔra ni labɛn min ye e t'o dɔn kumana n'ala ma far'i kan e de ka dekun bɛ tila ka y'a la ne tun bɛ adadu dɔ fɔ Salman ka fɛngɛ in na k'a fɔ o mɔgɔ de ni tora la mais kɔsa in na Salman Rushdie mais kɔsa in na n y'a ye sɛbɛnni dɔ la o ko mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 78 k'o de ni tora Salman Rushdie ka ko la a bɛɛ ye silamɛw ye mɔgɔ 6 b'a la olu ti silamɛ ye mais olu tun bɛ jayiza de nɔfɛ a fɔra ko ni mɔgɔ min sera k'a faga ko i bɛ nafolo min sɔrɔ o mɔgɔ 6 tun b'o nɔfɛ bon a ye kira de neni ka kuranɛ neni silamɛw wulila ka marchew daminɛ ka taa bi wale ambasadiw kan ni min tora la ni 100 ni kɔ mais cɛ yɛrɛ ma sa cɛ yɛrɛ ma sa bon a kɛra cogo di jɛn de bɔnɛna toujours silamɛw de bɔnɛna siɲɛ bɛɛ tumana an bɛ jate de minɛ kow la quoi mais ala bɛ yen minnu bɛ ka ala ko nangari komi n y'a fɔ ye maa t'u la mɔgɔ kalanni kelen t'a la mais an bɛ min jate minɛ minnu yɛrɛ kalanna diɲɛ kalan na ka diɲɛ dɔn ka diɲɛ faamu ka kow ɲɛdɔn ka hakili sɔrɔ n'i y'a savant bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni savant 100 don a 90 bɛɛ ko ala bɛ yen a 90 bɛɛ ko ala bɛ yen siga tɛ ala ko la fiyewu mais u ma se ka bɛn min ka ye kira ko de ye k'a fɔ kira cira kɛlɛ b'o yɔrɔ de la mais mɔgɔw b'u la fana min yɛrɛ ta kun ka jugu ala ko la kosɛbɛ mais o labanna mun na o tuubira o wulila kan ko non ko min don ko in ɲɛ ma dɔn dɛ ko parce que bɛnkan fɔlɔ ye ala bɛ yen bon filanan an ko a ma maa ci bon u kan bɛ ko a ye maa ci bon ne kɔni tuubira n'a sɔrɔla a ye maa ci a tuubi ti fɛn tiɲɛ parce que u m'an bila foyi la ɲumanya n'a kɛra nkalon ye n'a fiyara n'a kɛra tiɲɛ ye n ye n yɛrɛ sɔrɔ ale ta kɛra ten mais k'a fɔ ala ko kɔni na savant ni 100 don 90 ko ala bi parce que nizamu kɛw n'i y'a yɛrɛ tɛ se ka kɛ fiyewu ni hakili dɔ tɛ i n'a fɔ an filɛ nin ye an bɛ yeli kɛ n'an ɲɛ 2 ye mais kitabu bɛɛ lajɛ savants ka kitabu lajɛ recherche scientifique ka kitabu lajɛ n'a sɔrɔla b'o dɔ la ko a kun commandera de ko ni ɲɛ ma kɛ mɔgɔ la an tɛ yeli kɛ a ye sɛbɛnnifɛn bɛɛ lajɛ n'a y'o ye ɔ munna anw dun bɛ ka yeli kɛ n'an ɲɛ ye o tuma na k'o b'a yir'i la muharikul kawuni bɛ yen ko tigi dɔ bɛ yen min bɛ ka ko kɛ quoi bon ɲɛ filɛli dama tɛ ka tila k'a ni baganw bɔ ɲɔgɔn na adamaden yɛrɛ dacogo la n'o ye asiyaw kalan ye i mana dumuni bila i da a bɛ taa yɔrɔ dɔ de la a tɛ jigin i kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔ dɔ de la o yɔrɔ de b'a labaara n'o tilala ka baara la i kan ka nafa ni fɛn minnu ye fɛn wɛrɛw bɛ yen olu b'o fɛn ta ka bɔ a la a tɔ ɲaga in o bɛ tila ka jigin ka na mara yɔrɔ wɛrɛ o tuma na i b'a fɔ ne bɛ don ɲɛgɛn na bon ko hakili jumɛn ye nin bɛɛ bila ye k'a bɛɛ labɛn n'a dɔ y'a ka baara bila dɔrɔn farikolotigi bɛ bana mun na ko an tɛ se ka fiyewu kɛbaga bi k'o la komi delila k'o kisa surumani fɔ aw ye ka kɔrɔ silamɛ dɔ a bɛ k'a ka mɔgɔw wele ka na ala ma fɔ a ye mɔgɔ caman sɔrɔ mais muluhidu dɔ bɛ yen kafiri min ko ala ko tɛ tiɲɛ ye o dɔ bɛ yen o bɛ ka silamɛw a ye mɔgɔ minnu sɔrɔ k'u hakili di o bɛ ka don u n'u hakili cɛ ko bɔn ni ala bɛ yen ko aw k'a lajɛ
o kuma na ala tɛ laadiri kɔni sɛgɛn bɛna dɔw fɔ aw la yan aw ka surafana tɛ sɔrɔ dɔw ni miliyɔn caman don o kuma na ni ala de y'an bɛɛ da o kuma na o ala ye ala modèle jumɛn ye dɔ tɔɲɔlen don hɛrɛ bɛ dɔ la a bɛna ni nin fɛn nation ninnu ye min bɛ don hakili la ka mɔgɔ dɔw saliya ko mɛ ni a ka cɛ bɛ sɔn a y'a wele ne n'a ka sigi a b'a dɔn o don ko ala ko ye nkalon ye silamɛ ninnu fana y'a ɲini silamɛkɛ in fɛ u ka karamɔgɔkɛ fɛ n'a sɔrɔla bi sɔn ani ala dɔnbali karamɔgɔ in ka sigi min bɛ ka mɔgɔw hakili tiɲɛ silamɛ karamɔgɔ ko non ko problème foyi t'a la u ka don dɔ labɛn u ka jɛ ka sigi u ye don dɔ labɛn i n'a fɔ sisan u bɛnna alamusa dɔ 8 heures kan silamɛ bɛɛ nana kafiri bɛɛ nana kafiri kuntigiba in yɛrɛ nana muluhidu in jama sigilen 8 heures sera o de ye heure ye alors fɛn min ka bon silamɛya yɛrɛ bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de ye bɛnkan ye non a b'a janto nin na dɛ a y'a janto heure la ni ni mɔgɔ ko 8 heures silamɛ n'i m'a kɔn 8 heures k'i sɔrɔ ye mais a ye k'u bɛna a ye k'u bɛna a ye k'u bɛna i bɛ se ka sira minɛ embouteillage bɛ se k'i bali k'i heure yɛrɛ sɔrɔ mais f'i k'i janto o bɛɛ la k'o bila i kunkolo la k'a fɔ heure kɔni silamɛ dama n'a fɔ 8 heures rendez-vous i jija 8 heures k'i sɔrɔ ye waati ka bon silamɛ bolo parce que dalakan don an b'an ka tulonkɛ o la dɛ non a kana tulonkɛ heure la an bɛnna heure min kan an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kana tulonkɛ o la silamɛ t'i tulo kɛ a dalakan na o kɛra min na silamɛkɛ in 8 heures sera a mana 9 heures sera a mana kafiri in k'u ma ko ne m'a fɔ a ye n k'a tɛ sɔn ka na a tun b'a dɔn bi ko ala tɛ yen silamɛ caman commencera ka bana k'a fɔ a tiɲɛna an ka cɛ sira n'an ye bon fo 9 heures kɔfɛ mɔgɔw labilatɔ silamɛkɛ in nana muluhidu in n'o ye kafiri in ye a ko bɔn ko a y'a lajɛ fɔlɔ silamɛ in yɛrɛ ye min kɛ silamɛkɛ ko non k'u ka sabali ko ale bɛ kuma ɲini u ye kuma d'a ma a ko a bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ retard la ko o de ye fɛn fɔlɔ ye a bɛ ka retard yafa ɲini a mana heure la a bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ a ko mais min y'ale bali ale bɛ ba kɔ de a nana ko a bɛ ba de tigɛ a y'a sɔrɔ kuruntigiw tɛ yen ko bɔn a sigira ka mɛn kuruntigi tɛ yen ko a jigi tigɛlen ko yiri dɔw de sina ka wuli ten ko ka n'u yɛrɛ dilan k'u kɛ kuru ye o yɔrɔ bɛɛ k'o kɛra min kɛ ale donn'o kɔnɔ kuru sina ka boli n'ale ye ka ba tigɛ ten k'o de y'ale se yan fɛ kafirikɛ ko muluyidu ko wa tulo bɛ nin na ko nin bɛ se ka kɛ cogo di yiri ka wuli a yɛrɛ ma ka na dilan ka kɛ kuru ye k'e don o kɔnɔ ka ba tigɛ n'e y'a yɛrɛ ma k'o bɛ se ka kɛ cogo di a ko kiri banna a ko n'o tɛ se ka kɛ e dilanla cogo di o tuma na ala bɛ yen ni kurun tɛ se ka dilan a yɛrɛ ma ka ba tigɛ ne ye e yɛrɛ dilanla cogo di ko tuma na ala bɛ yen a b'a na kiri tigɛra ayi ala bɛ yen kɔni c'est à dire se dɔ bɛ yen an ɲɛ t'a la mais an ɲɛ b'a nɔ na o ala de ye ni ladɔnniya ka fɛn bɛɛ la mɔgɔ bɛ den wolo ni den wolola denjɛrɛnin a wolodon yɛrɛ o b'a a d'a ba ma dɔrɔn ba da ye ka sin don a da ye mais a min ba t'o fɔ a ye dɛ den ka sin min maa bɛ den kalaw la maa t'a kalaw la tuma na siga t'a la fiyewu
se dɔ bɛ yen min bɛ ka commandement kɛ kari ma faamu o kumana o ala min sera ka an bɛɛ da n'a fɔra o b'an wuli c'est-à-dire ni fa t'i la siga yɔrɔ yɛrɛ t'o la parce que Adamu de ka gɛlɛn ka tɛmɛ kɔrɔlen kan k'i bɔ fu la i kun tɛ yen k'i kɛ yen mɔgɔw kun tɛ yen o bon ala min y'a hakili lajɛ ka mɔgɔ kɛ yen ka mɔgɔ kɛ yen i kelen kɔrɔ tɔ kɔrɔ wulitɔ o tɛ o ala tɔɔrɔ mana siga t'a la lahara bɛ se o siga kɔni siga fosi fosi t'o la an bɛ jɔ ala ɲɛ kɔrɔ. أولم يرى أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى. سيغتالا صدق الله العظيم. على مين أما على مين ندسه. أكاك كباكولو دا. أدوا. أني دعوما كولو. ولم يعي بخلقهن. على ما دسه كوكه. أما سنة كوكلا. بقادر على أن يحيي الموتى. أكو على بدسه كشولي. ولا إنه. wa i k'a dɔn ala ye mise fɛn bɛɛ la dɛ n'o jɔ bɛ kɛ ɲɛfɛ jɔ bɛ kɛ ala ɲɛ kɔrɔ siga t'o la fiyewu an bɛɛ bɛ jɔ ala ɲɛ kɔrɔ ala k'an jɔ cogo ɲɛ na a ko nka maa caman bɛ yen u tɛ nin yɔrɔ in faamu mɔgɔ maa mana nin yɔrɔ in faamu i b'a dɔn ko sagakunu ye tiɲɛ na وما يستوي الأعمى والبصير kodɔnnaw ni kodɔnbali fana tɛ se ka kɛ kelen ye dɛ fiyɛndɔ ni ɲɛtigi i mana mɛn ka bere minɛ i ka sira jira n na a tɛ kelen ye bilen o a bɔra ɲɔgɔn na dɛ munna fiyɛndɔ ni ɲɛtigi tɛ kelen ntalen de don a bɛ fɛ k'a f'u ye mɔgɔ min bɛ kodɔn n'a bɛ miiri ani hakili suruma min ni min fɔra ye a bɛ da o la olu tɛ kelen ye. mɔgɔ lagosilikɛlaw y'u bazi siyako de kan u y'u bazi arabuya de kan ko minnu ye silamɛw ye k'u tugura arabuw de la n ka kuma na n y'a f'i ye n ka kuma daminɛ na kalanbaa t'a u la silamɛya tɛ arabuya ye o bolisɔn de ye arabuya ye bolisɔn de ye arabuya ye arabu daminɛna ni boli de ye ala ko kun tɛ yen jo de tun bɛ yen boli lata ni manata ni uza o de kun kelen bɛ ka magan fa boli ni boli o de tun bɛ yen ni an ka pasadalaw b'a fɔ ko fakoli ni boliw bɔra magan de ka se yan ni aw ko ko anw ka ko de ye boliko ye ko arabu ko de nana boliko dabila yan arabu ko ma boliko dabila yan dɛ fakoli ni boli bɔra magan ka na u ka tariku la fakoli ni boli nana o fakoli ni boli mana o boli tun bɛ magan a tonen ye fɛnkɛ boli fila in bɛɛ tun bɛ yen koyi boliba bɛ yen i yɛrɛ ka kɛlɛla bolini bɛ yen lazilamu ayiwa boliba bɛ yen bɛɛ bɛ jɛ ka to bato waatiw la a ka so boli bɛ yen e yɛrɛ kelen ka kelen kelen bolini b'i ka so makan alors n'a fɔra ko silamɛya ye arabuya de ye o a tigiw ma a si dɔn yɛrɛ n'u ko an ka siya ye laadala ko boli bato de ye u ma si dɔn yɛrɛ diɲɛ kun bɛ marise o de kan mali tɛ farafinna tɛ boli kun bɛ magan de alikaba yɛrɛ falen kun don boli de la tewu alors ni i ko i bɛ arabuya fɔ silamɛw ma i kan ka arabuya fɔ bolisɔnnaw fana ma olu u ko fakoli ni boli de nana boli bɔrɛw n ye sinsinnen to o kuma kan mais o y'an ka tariku kuma dɔ ye a bɛ faamu kuma na diinɛ ye danaya de ye diinɛ tɛ siyako ye
kira nana ni silamɛya ye mɔgɔ dɔ de bɛna ni ko ye o lunette min filɛ ne ɲɛna Mali ka dilanlen don wa farafinna ka dilanlen don wa alors mais n'i ye lunette ko ta k'o bila siya ko la ko an ka an ɲɛ jala to ten dɔ bolo bɛ minɛ dɔ bolo bɛ minɛ dɛ o kumana siya ko tɛ nafa ko de don an bɛɛ kan ka kɛ silamɛ ye silamɛya nafa kama a bi dɔ fara i ka dugadenya kan ni an ka danbe kɔrɔ danbe sabatilen don i la a b'i dɛmɛ o la ko hɔrɔn ti jɛnɛya kɛ n'an ka danbe kɔrɔ danbe sabatilen don i la a b'i dɛmɛ o la ko kɔrɔ mana min fɔ dɔgɔw sɔnnen don tari ma faamu silamɛya fɛn bɛɛ a bɛɛ b'an ka danbe kɔnɔ min kun y'a jɛ dɔrɔn ala ye kelen ye n ko danbe kɔnɔ danbetigi musow sara tafɛn b'u la damu bɛrɛ don fo k'u sa u ma jɛnɛya kɛ kafiriw don u bɛ boli sɔn mais u ye walimuso to yen ko lebu don munna n bɛ fɛ k'a fɔ a k'a dɔn silamɛya tɛ arabuya ye baara ɲuman tɛ siya ta baara ɲuman o tɛ siya ta nka baara ɲuman kɛbaa bi fo a ka baara la Nigeria usazi dɔ bɛ yen an hakili a tɔgɔ de ye Abubakar a fatura mais a kɛra héros ye hali kafiriw bolo bɛ yen u bɛɛ bɛ ka place u ka fɛnw kɔnɔ imamu de don mais chrétien kɛlɛ dɔ la chrétiens u bɛ ka ɲɔgɔn faga chrétien mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna de bolila ka n'i kalifa alimami ma alimami y'u don a ka misiriw kɔnɔ a ka misiri kɔnɔ ka misiri datugu da la tɔ min tora ka t'olu don a yɛrɛ ka so kɔnɔ a y'a dɔn ko chrétiens don a ko mais a kamana gannen nana a bisimila a ye chrétiens bila misiri kɔnɔ a n'a siso kɔnɔ a mɔgɔ bɛɛ kisira tɔɔrɔ m'u sɔrɔ alimami banna sisan u kelen bɛ k'a kɛ héros de ye wa héros don ala yɛrɛ bolo chrétien 262 y'a ye ko 2018 a lajɛ mais a kɛra héros ye bi a filɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ silamɛ de don mais kafiri bɛɛ bɛ k'a bila bi k'a yira diɲɛ na parce que a ye niw kisi héros don ala bolo parce que a ye ala ka jɔnw ni kisi hali n'u tɛ diinɛ kelen na bon an ka selila naloma dɔw de bɛ yen hakiliw kora u kunkolo kora hali u wolofa u pɛrɛlen don k'a faga ko ala tɔgɔ minnu bɛ silamɛya lagosi u kana silamɛya lagosi n'olu ye parce que olu yɛrɛ nana ka alakira tɔgɔ tiɲɛ de olu nana ka diinɛ sabote de u nana ka diinɛ dɔgɔya de bilahi nin jaabi ne bolo u nana di yan Europe muso dɔ de donna municipe de b'a la municipe a fɛn bɛɛ bi kɛnɛ kan ka n'i kari mɔgɔw ka misiri kɔnɔ sabotelikɛlaw de don ou bien u bɛ drogue ta maa tɛ se k'a dɔn min yɛrɛ ye nin ye quoi dennin nana don misiri kɔnɔ a langolo bɛɛ bɔlen don silamɛw bɛ ka seli a donna misiri kɔnɔ n'a kɛra yan an b'a kun ci parce que ni hakili in dɛ ni hakili bɔra fɛn o fɛn na a bɛ tiɲɛ walahi mais Europe y'a filɛ mɔgɔ si ma kuma fɛ a bɛ silamɛw filɛ n'u y'u kun turu a yɛrɛ b'a kun turu a b'u filɛ n'u y'u kun wuli a yɛrɛ b'a kun wuli maa si ma kuma muso in fɛ a jurangolo bɛ cɛw de cɛ mais mɔgɔ si ma foyi fɔ a ye seli bannen a bɛ sɔrɔ alimami ka so nɔrɔlen bɛ misiri la ɲansɔrɔ alimami den b'a kɛrɛ la a n'a ka municipe tilala ka na gɛrɛ alimami na a bɛ ka question poser alimami kunna alimami bɛ k'a jaabi ni nisɔndiya ye alimami bɛ ka yɛlɛ k'a jaabi
a jurangolo bɛ misiri de kɔnɔ mais alimami bɛ ka yɛlɛ a bɛ nisɔndiya kumaw fɔ a ye muso bɛ ka question poser muso bɛ taa laban tuma min na muso kasira de alimami y'a bolo minɛ o bɛ se ka k'anw fɛ yan walimuso bolo b'a bolo walimuso bolo b'a bolo an karamɔgɔ alimami y'a bolo minɛ k'a nɛgɛ k'a sama k'a gɛrɛ a la parce que tubabulamɔgɔw b'o de dɔn u b'o de dɔn hinɛ ye quoi a ye muso minɛ k'a gɛrɛ a la tan ka kuma fɛ bilahi denni ye shahada kɛ ka don silamɛya la k'a ka finiw falen o bɛ se ka k'anw fɛ yan o bɛ se ka k'anw fɛ yan o tuma i b'a dɔn hakili de ye diinɛ ye n'i ye diinɛ juger ni mɔgɔ yɛrɛ ye i bɛ diinɛ jɛ non n'i ye diinɛ juger ni mɔgɔ ye parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen olu t'u yɛrɛ kalama jango ala n b'a f'i ye ya Hussein dama kama k'a fa faga k'a ba faga k'olu b'a fɔ ko ya Hussein parce que u y'u su misiriw kɔnɔ ka kuma juguw f'u ye non an bɛ fɛ silamɛya nɛnibaaw k'a dɔn an tɛ jigin olu la dɛ u k'u ka baara kɛ u k'u ka wari minɛ bɛɛ n'i balo sira don n'an sera ala ma a bɛ ɲɛnabɔ mais n bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamu u mala'u don u bilala nin baara in na n'o tɛ silamɛya lagosi yɔrɔ t'a la silamɛya nana i fa bonya i ba bonya ni muso b'i bolo kɛ laadiri ye kan'a janfa i denw lamɔ ka ɲɛ u kana mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ ni se b'i ye sendenw dɛmɛ hali ni kafiriw don i ka sinji tugu a ye balimaya dilan ka ɲɛ silamɛya nana ni nin de ye jɔnni bɛ se ka nin fɛn in lagosi ko e yɛrɛ ka ɲi mais i bɛ se k'a lagosi ni mɔgɔ jugu minnu b'a la n'a tɔgɔ ye f'u k'o de faamu ne bɛ ka nin kuma minnu fɔ k'a fɔ silamɛya nana nin de la u ka dalilu kelen di min bɛ se ka nin dɔ wuli n'u ko kira ye mɔgɔw faga an b'a fɔ ɔhɔ kira ma mɔgɔ faga mɔgɔw y'u yɛrɛ faga kira nana ni silamɛya ye u ko a ti kɛ a ti kɛ dama tɛ wa an t'a to yen u ka diɲɛ sariya kelen ɲini ka d'an ma n'a bɛ bɛn o diɲɛ sariya la mɔgɔ dɔ ka don mɔgɔ n'a ka baara cɛ a ka baara min tɔɔrɔ foyi tɛ s'i ma k'a ti kɛ i k'i yɛrɛ ɲini n'o interdilen don o sariya bɛ min diɲɛ kɔnɔ wa kira ye kɛlɛ o kɛlɛ kɛ u k'a fɔ an ye dɔrɔn u ka kɛlɛ dɔ fɔ an ye ko kira ye mɔgɔ dɔ faga ou bien kira taara bi dugu dɔ kan u k'o dugu fɔ an k'o mɛn n'u t'a kun dɔn an b'a kun fu lagosi yɔrɔ tɛ silamɛya yɛrɛ la mais lagosi yɔrɔ bɛ silamɛ juguw la u ye silamɛya tɔgɔ ta k'a don fɛnw na k'a sɔrɔ a ka haramuya ani silamɛya tɛ kelen ye alors silamɛya wulibali anw pɛrɛlen don k'a di u bɛ fɛn o fɛn fɔ o y'u hakilila de ye ni silamɛya kun fɔ a mun na diɲɛ bɛ lafiya tɔɲɔli bɛ ban diɲɛ kɔnɔ pewu mais n'i ko silamɛw dɔw bɛ mɔgɔw tɔɲɔ o ye tiɲɛ kɛ mɔgɔya tɛ yan mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔw tɔɲɔ silamɛya b'u kun na mais silamɛya ko a kana kɛ n'a y'a kɛ silamɛya ko a kana kɛ ni jɛnɛyakɛla don silamɛya ko a kana kɛ a ye silamɛya sɔsɔ ni walinafolo dunan don silamɛya ko a kana kɛ a ye silamɛya sɔsɔ ni mɔgɔ fagala don silamɛya ko a kana kɛ a ye silamɛya sɔsɔ n'a sɔrɔla a bɛ faamu ala ka hakili ɲuman d'a ma ni ko ninnu de bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ silamɛya yɛrɛ kɔnturu la u tɛ fɛ silamɛya ka taa ɲɛ n kan tɛ kumana ninnu ma dɛ non anw bɛ ko in bɔ yɔrɔ dɔn minnu bɛ kuma olu ko tɛ a bɔ yɔrɔ dɛ a ji woyo yɔrɔ anw ka mɛn yen de ma
o la ne bɛ min wele da an ka silamɛw ye an ka baara kɛ ni hakili ye an ka baara kɛ ni hakili ye et puis an ka silamɛya in bɔ min bɛ senna na k'a k'a sɛbɛ ye o la a bɛ wajibiya an ka bɛɛ ka dugawu kɛ Magan Uruwa denkɛ ye n kan tɛ a ka fɛn ma min bɛ sariya sɔsɔ nka a ye hakilila minnu ta n'o bɛ silamɛya dɛmɛ dugawu kan ka k'a ye o la ni fili minnu b'a ka baara fana na dugawu kan ka k'a ye Ala k'a bɔ olu fana na o dugawu kan ka kɛ parce que a ye ŋaniya ɲuman de ta silamɛya ye a ko Alakira nɔ o nɔ sallallahu alaihi wa sallam u y'a nɔ o nɔ datugu ko k'a bɛɛ dayɛlɛ Alakira nɔ bɛɛ datugura mais Alakira nɔw datugura a denw kira denw su bɛ min kaburu dɔw la Bakiya nɔ maa t'u yɔrɔ dɔn a muso su bɛ min maa t'u dɔn a tɛnɛmuso su bɛ min maa t'u dɔn mazaru yɔrɔ si tɛ yen kira somɔgɔ ko la ko maa bɛ se ka n'i jɔ fo n'i nana wahabiya sira kan ko nin y'a wulibali ye u y'a bɛɛ tunu mais u bɛ bɔ yan ka taa Faransi ka taa Tour Eiffel lajɛ u bɛ taa Amérique kɔnɔba lajɛ u bɛ taa Égypte Firawuna ka yɔrɔ lajɛ mais kira yɛrɛ lajɛ yɔrɔ si t'o la u y'a bɛɛ datugu n'an ko an bɛ don o kɔnɔ o ka jugu hakili fana ma o ka jugu hakili ma dɛ o kɛra mugu ni kisɛ de ye ka ɲɔgɔn fa ne de bɛ mara kɛ ne de bɛ mara kɛ Magan marabagatigi fɔlɔ bɛ taa faga tuma min na ni Anglais farala groupe dɔw kan n'an ko an b'an da don o kuma na ko in bɛ gɛlɛya kosɛbɛ olu sɛbɛkɔrɔ fagara de Anglais kɛlen ka ninnu dɛmɛ ka se d'u ma tuma min na i mana mɛn se wɛrɛ bɛ na ko anw ye kira somɔgɔw ye ou bien anw bɛ kira ka denbaya fɛ ko a ye yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'o ye kira ka yɔrɔ ye ko maa b'o bonya ko k'a bɛɛ bɔ yen an karamɔgɔw y'a bɛɛ ci k'a bɛɛ ci ka bɔ yen Alakira fa kaburu u k'u y'a ci histoire tigi dɔw ka fɔli la ko ka goudron d'a kan ko ka goudron d'a kan aw bɛ taa Magan a bɛ siɲɛ 100 kɛ Magan aw y'a mɛn fɔlɔ ko Alakira ba kaburu filɛ ko a ye na ziyara k'a la a bɛ yen o a bɛ yen dɛ a bɛ yen mais kira yɛrɛ ma sɔrɔ mais a ba kaburu filɛ an ka n'an jɔ dɔrɔn ka nin musoba in lajɛ min ye nin cɛba in di diɲɛ ma o man ka kɛ visite kɛyɔrɔ dɔ ye kira ka hijira la sa kira ye lafiya bɔ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ bɛɛ de labɔ sa terrasse la i y'a ye a ye dugawu k'a ye dɛ a bɛ baara la dɛ et puis olu garisi u m'a gɛrɛ yan garisi u y'a gɛrɛ k'a datugu ka bɔ yen mais a ye mɔgɔw ɲini k'u b'a yɔrɔ dɔn a k'u ka taa yira u taara yira a la a ye miliyari min financé a ka ca dɛ ko k'a bɔ sisan kɔlɔn dɔ de don kira ko Seydina Ali ma a ko ni fatura saa n bɛ tɛ ɲɛ 7 n bɛ tɛ ɲɛ 7 n ta nin kɔlɔn in ji la a kana n ko ni ji wɛrɛ ye dɛ nin kɔlɔn in ji n bɛ tɛ ɲɛ 7 ça fait jurufile ɲɛ 7 i kana n ko n'a ye alors munna ji sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen munna ye kɔlɔn in gɛrɛngɛrɛ ko dɔ bɛ sɔrɔ yen ko dɔ bɛ sɔrɔ yen mais u ye kɔlɔn in gere parce que kira ye nin min fɔ mɔgɔw girinna kɔlɔn kan mais cɛ nana sisan a ye kɔlɔn in dilan cogo la a ka bon hakili aran de bɛ jɔ yen sa aran bɛ jɔ mais u ye kegunya min k'a la an kun bɛ taa fɔlɔ an kun bɛ taa jiw k'a kun k'a ka bidɔnbaw fa ka bɔ u y'o k'o tigɛ bilen u yɛrɛ kɛ mɛ ka daduruninw sigi garibulɛtini i yɛrɛ b'o de san i b'o de san ji t'i feere dɛ politiki tɛ yan olu minnu y'a gɛrɛ mɛ a kɛr'u ka miliyari sɔrɔ sira ye des milliards u kelen bɛ ka daganiw dilan dagaduruninw
fitini ni a bɛrɛ tɛ dɛ n'a jira la n ko a ti tɛmɛ n bolo a ti tɛmɛ nin kan a t'o bɔ yɛrɛ kosɛbɛ litiri ɲɛ kelen a bɛ sɔrɔ o de sɔrɔ u nana min d'aw ma voilà u nana ni min ye ka na d'aw ma ka bɔ Makan bolokuru ni hakɛ de don voilà i b'o de san n'i y'o san u bɛ sɔrɔ k'o fa ka d'i ma o tumana pour que a kana na f'u ye kɔlɔnji feere ma non i ye ji marala de san kamalenin in b'a kan dɛ Albirul Faqir ayiwa Salman Farisi ka matigi dɔ ye yɔrɔ min fɛ tamaro 300 kosɛbɛ laban kira y'a turu a kɛra a y'o kɔlɔn fana lawuli a y'o kɔlɔnw lawuli Albirul Faqir ko a bɛ ka kira nɔ bɛɛ de lawuli kira taara ka nɔ o nɔ to yen kamalenin in ko k'a bɛɛ wuli o la bɛɛ bɛ k'a danga bi mais ala bɛ ka dugawu k'a ye ala bɛ k'a dɛmɛ u bɛ k'a danga dɛ mais ala bɛ k'a dɛmɛ mais ale yɛrɛ kunfin tɛ o parce que n tulo b'a la karamɔgɔkɛ dɔ bolo ko jahili nalen jahili Salman denkɛ de ye jahili ye roi de ye olu bi kalan de fo ka t'u pɛrɛ Al-Bukhari ko la m'o fɔ Bukhari ka ahadu de ka ca o ma diya koyi mɔgɔ bɛ tawaturu de la a banna a ye karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan de koyi Bukhari ko la a y'u ka dɔnnibaa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ko fangatigiya k'a commandé dɛ an bɛ kuma ni dɔnni de ye a ko a ye Bukhari kɔnɔna lajɛ a falen bɛ ahadu de la o tuma na a ye mutawatiriw t'a kɔnɔ a k'a tɔ bila i ye mɛn aw b'a kalama fanga tigi don mais a y'o fɔ a den n'a muso a y'a muso sigi a n'a denw a ko ne ye masakɛ nɔnabila ye mais aw ti mara ne fɛ ni masaya ye n bɛ aw mara ni furukɛ ni muso mara cogo ye n b'a mara ni a fa n'a a den mara cogo ye min ti ɲɛ o ti ɲɛ min bɛ ɲɛ an k'o kɛ a y'o de fɔ karamɔgɔ ye a ko masaya t'a mara dɛ n t'aw juge n t'aw diyagoya ala ka diinɛ de don ni min ti bɛn a y'a fɔ o y'a sɔrɔ cɛ dɔ bɛ yen o ye kitabu dɔw dilan kitabu n'i y'a kalan n'ala ma far'i kan i bɛ tasuma don i ka so la k'i denw bɛɛ jeni k'a ban diinɛ tɔgɔ la bon a ko kana n'a ka dalilu ye dalilu ma sɔrɔ a bolo a tilala ka bɔ k'a annoncer ko ale filila k'a ka kitabu bɛ maa o maa bolo k'a bɛ ala k'a seere k'u ka seere ale ye min se b'a kɔnɔ ale filila mɔgɔ m'o fɔ dɛ n yɛrɛ tulo ɲɛ karamɔgɔkɛ bɔra k'a ka kitabu caman de don kitabu kelen tɛ dɛ a caman ko ale filila ko a bɛ yafa ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ karamɔgɔ wulila ko dɔgɔtu de don c'est-à-dire ko il est obligé ko fanga ye pression de k'a kan a bɔra k'a fɔ a ko pression ma k'a kan a ko fanga y'ale juger ala ka sira de kan ko pression tɛ mais u ko non ko pression don bon que ça soit pression don pression tɛ mɔgɔw su ka kɛ mɔgɔ faga kan fanga y'a tɔ to kɔ o tigi yɛrɛ kan ka faga de fanga y'a tɔ to kɔ n'ale k'u jugera ni ala ka sira a bɛ faga de maa o maa ye maa su ka kɛ kojugu kan i kan ka faga de parce que diɲɛ mago bɛ paix de la bɛɛ ka lafiya maa o maa ko i bɛ mɔgɔw ka lafiya tiɲɛ e kan ka tunu de voilà an y'i kɔrɔ min mɔgɔ min ye mɔgɔw bila sira ɲuman kan ni mɔgɔw y'a kɛ a bɛ i n'a fɔ e yɛrɛ de y'a kɛ wa n'i ye mɔgɔw bila sira jugu kan n'u y'o labato a bɛ i n'a fɔ e yɛrɛ de y'a kɛ o la Makan roi denkɛ Salman Ben Salman an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'a ye min b'a bolo n'o ka ɲi ala k'a dɛmɛ o la ni fili minnu fana b'a bolo ala k'a dɛmɛ k'a b'o la ala k'a dɛmɛ ka parce que silamɛ mɔgɔw ɲɔ de kun minɛna ni silamɛya tɔgɔ ye wa baraji t'u ye fana arabu jamana dɔ tun bɛ yen n tɛ fɛ ka jamana tɔgɔ fɔ mais a waati la
finifin kun bɛna ni mɔgɔw la fan bɛɛ fɛ yan نعم u ka masakɛ y'a déclaré ko finifin don wajibiyalen tɛ tuguni fini o fini ka di i ye n'a b'i sutura i k'o don yanni ka dugu jɛ mairie welela de mɔbili tun tɛ se ka boli sira si kan bilen bilahi muso kelen bɛna valise 20 yɛrɛ ka jigin étage sanfɛ muso kelen 20 valise a kelen bɛna a bɛɛ kɛru ka jigin a bɛɛ ye finman ye an kana mɔgɔ mairie de wulila ka si ka valisiw cɛ pour que ka sira libéré man i b'a dɔn jaw degunnen kun don ala ko ni degun mun kɛra fɛn min bɛ kɛ ni hakili de ye n b'a fɛ n b'a kɛ ni e degunna o kɔrɔ ye e t'a fɛ dɛ i dɛsɛra de o baraji bɛ bɔ min lahara bɛna tiɲɛ ye o la ikraha fi din la ikraha fi din kɔrɔfɔli caman de b'a la a kɔrɔfɔli dɔ ye maa ti kalaba ka kɛ silamɛ ye kalabali tɛ silamɛya la silamɛya kɔnɔ i ti karaba ka bila foyi la diɲɛ na min ti silamɛya dɔ ye o ye haramu ye i sutura ye tiɲɛ nka a kɛ ni bilenman ye la i sutura a kɛ ni jɛman ye non a ka sutura la ikraha fi din a ka sutura a ka sutura sutura in ye fila de ye farikolo suturali ni hakili suturali parce que n'i ye farikolo sutura ni hakili ma sutura i siranna min ye a bɛ bɔ a la kun wɛrɛ tɛ sutura in na ko jɛnɛya ɲɛsiran ye ko peut-être a bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ dɔ bɛ bɔ jɛnɛya la parce que muso ye cogo dɔ o bɛ se ka cɛ hakili suɲɛ mais ni muso ye cogo dɔ tɛ min bɛ cɛ hakili suɲɛ cɛ bɛ se ka sabali tari m'a faamu de o kɔni o ye tiɲɛ ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la muso ye cogo dɔ bɛ yen a ka jugu mɔgɔ ma o tuma na jango arabu n b'o f'u ye arabu fana ni maa caman tɛ kelen ye o la dɛ non o kɔni o kelenni kɔni o ye wulibali ye arabu ni maa caman tɛ kelen ye o la dɛ o tuma na o sutura in kira yɛrɛ nana sutura in sɔrɔ ye kira nana sɔrɔ arabu muso bɛ sutura mais disa birili ninnu o n'a ɲɔgɔnna silamɛya nana o wajibiyali faliyadribna bi khumurihinna ayiwa o nana don u bɔlen kɔ Makan kana Madinɛ hijabu in nana fɛngɛ k'u ka u yɛrɛ sutura n'o tɛ an ni yɔgɔrafa k'o de ka fisa ka tɛmɛ o dɔɔni kan an ka ko sumayara dɔɔni a ye nin yɔrɔ ninnu faamu dɛ mana diinɛ in bɛ tan de naam وما يستوي الأعمى والبصير ɲɛtigi kɔni o ni ɲɛta tɛ se ka kɛ kelen ye ولا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء wa tiɲɛnikɛla ni baara ɲumankɛla tɛ se ka kɛ kelen ye mais fo a ka kuranɛ faamu kosɛbɛ ala ko allazina amanu minnu dara ni ala la ko ni ala ye kelen ye u donna misiri kɔnɔ ka seli ala k'o t'a ɲɛ dɛ wa amilu salihati u tilala ka baara ɲuman kɛ u tilala ka baara ɲuman kɛ silamɛya de ye ɲuman ye a bɛɛ ayi i bɛ silamɛya fɛ i t'a fɛ silamɛya nangarila si tɛ yen min bɛ se ka fɛn kelen d'a ma fɛn min bɛ silamɛya kɔnɔ ko diyagoya don ko a man ɲi a tɛ yen fo silamɛya yɛrɛ ka hinɛ sira yɔrɔ dɔ la n'i tɛ se ka seliji ta ji la n'a bi tɔɔrɔ s'i ma k'a to yen tayamumu kɛ o tumana tayamumu kɛ n'o sɔrɔla ko i ka hali ni i gɛrɛl'i muso la i taara ko i bɛ t'i ko i y'a sɔrɔ robinet ji sumalen don ou bien robinet ji yɛrɛ tɛ yen i ko i b'i ko so kɔnɔ i y'a sɔrɔ so ji sumalen don kira ko non i kɔlɔsi yɛn n'i y'i ko ni ji suma ye a bɛna mura bila i la a to yen ka n'i ko n'a ye tayamumu kɛ i ka seli tayamumu kɛ i n'i muso gɛrɛla ɲɔgɔn na mais i ko i bɛ n'i ko i y'a sɔrɔ ji sumalen don ko kan'a k'i kan dɛ n'i yɛrɛ bana i m'a kɛ ni ala kama tayamumu kɛ i ka seli a banna
nɔgɔya da tɛ nin ye mais figutigiw olu nana ka diinɛ dɛmɛ k'u seko kɛ n'u hakili ye k'an dɛmɛ mais kuma dɔw la mɔgɔw de don kuma dɔw la u yɛrɛ bi se bi tiɲɛna yɔrɔ dɔw la mais à toute de façon u y'an dɛmɛ parce que figutigiw ka ye cogo la jama yɛrɛ ka masabu maliki o ko kabini kelen i ni muso bɛ so kɔnɔ ye jikoniya a ka dɔgɔ bannen don e dun y'a dɔn i tɛna se ka ko ji suma na dɔgɔ tɛ yen muso ka ji kalaya o tuma na ko a kana gɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ olu ye an bila olu y'an ladi ko n'a yɛrɛ y'a dɔn kabini kelen ni jikoni tɛ yen ka taa fɔ ko ji suma na n bɛ tayammum kɛ ko i kɔlɔsi dɛ mais ala kɔni n ye nɔgɔya k'an ye ko n'a ma ji sɔrɔ ko an ka tayammum kɛ ni ji b'an bolo min tɛ se ka istimalu o fana n'i ma ji sɔrɔ bɛɛ ka kan ou bien a bɛ dugutaa sira fɛ fɔlɔfɔlɔ taama bɛɛ bɛ kɛ sen de la ani faliw ni ɲɔgɔnmɛw a bɛ dugutaa sira fɛ waati dɔ sera i n'i muso don sɛrɛkulu la ni su kora a bɛɛ b'a dada aw ka kɛrɛninw fɛ ayiwa i n'i muso gɛrɛla ɲɔgɔn na i ko muso ka ji taga na i k'i ko ko ji min bɛ bidɔn kɔnɔ a man ca dɛ an dun ma se fɔlɔ an dun b'o de min i ko sariya ko nɔ ko a kana ko n'o ye dɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ jigi b'a kan ko a b'o de min sira fɛ ko a ye tayammum kɛ a ka seli a kana a ka bidɔn kɔnɔ ji n ko dɛ a y'o to yen sabu i mana mɛn n b'a la fɛ i balolen tɛ yan o tuma na a y'a ka bidɔn kɔnɔ ji in garide silamɛya ka nɔgɔn kojugu wallahi ni ala kira ka kuma de sɔrɔ sira kira ko maa si ma dulɔ k'i bɔ diinɛ fɛ n'a mi i malo k'i bɔ k'i be k'i jan maa o maa ye dulɔ k'i bɔ diinɛ fɛ i malo la ka ko gɛlɛya ka s'a dan na i yɛrɛ bɛ tila ka yaala i bɛ tila ka yaala dɛ diinu yusuru diinɛ ye nɔgɔya de ye nin diinɛ ɲumanba in hakiliw de y'a gɛlɛya fo ka taa se ni bɔli ma fo ka taa se joli bɔnni ma silamɛya ti maa bila a la a ye silamɛya livre bɛɛ lajɛ kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka silamɛya lagosi bi u ka don silamɛya ka fɛn bɛɛ kɔnɔ u ka ala ka kuma kelen jira an na ko ala ko i ka bi mɔgɔ ka k'a joli bɔ u t'a sɔrɔ hali kafiri boli sɔnna cɛ ye min kɛ nigeriya sisan ka kerecɛnw kɛ k'a ka misiri fa k'a datugu da la ka tila k'a tɔ bila ka taa ka so k'a datugu kerecɛn ninnu bɛɛ kisira foyi m'u sɔrɔ ayiwa wala ko a bɔra de k'i jɔ jugu ninnu fɛ ko fɔ n'u y'ale faga ko n'o tɛ k'u ti gosi kerecɛn a bɛ k'a fɔ jeli ye a silamɛ ɲɔgɔn hakili dɔgɔmanw silamɛkɛ dɔ de bɛ k'a fɔ silamɛ hakili daw ye ko fɔ n'a ye ne faga n'o tɛ gosi tɛ se ka kɛ kerecɛnw لكنه يريدنا أن نعيش معا في سلام ووئام وألا نؤذي بعضنا البعض. BBC kafiru ka arajo so chaîne cɛ yɛrɛ photo filɛ i y'a ye u bɛ ka kuma BBC kafiru bɛɛ bɛ ka kuma nin cɛ in de kan bi kafiri bɛɛ bɛ ka kuma nin cɛ in de kan bi a lajɛ nin cɛkɔrɔba in kafiri bɛɛ bɛ ka kuma nin de kan bi k'a fatura janvier de ni janvier 600 2026 a y'a lajɛ a ko n'ale ma faga gosi tɛ se ka kɛ kerecɛnw mais a bɛ ka kuma jeni fɛ a yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔw minnu hakili tɛ yen a y'a lajɛ ko adamadenya dara a bɛ ka k'o de fɔ ala y'an da an tɛ siya kelen ye an tɔgɔ tɛ kelen ye an tɛ bɔ yɔrɔ kelen wa an tɛ diinɛ kelen yɛrɛ la ko mais ko ala ko an ka lafiya dugukolo kan yan dɔ kana dɔ tɔɔrɔ n ko silamɛya in ne y'a sɛgɛsɛgɛ de n'o tɛ ni kuranɛ cɛ
ala yɛrɛ min ye ne da ala b'a dɔn ni ne kun ye mɔgɔ faga yɔrɔ ye silamɛya la ne kun bɛ bɔ a la n b'a la bi ala min tɔgɔ la o bɛ ne dɔn e mun na i fa n'i ba k'o faga i yɛrɛ t'i somɔgɔw fɛ i t'i yɛrɛ fɛ i tɛ mɔgɔ fɛ diinɛ bɛ se ka mɔgɔ bila nin na ne bɛ kumaw de tulo bɛ ne kumakan na mɛ ne bɛ n te turu ala min ye ala b'a dɔn ni ne kun ye mɔgɔ faga yɔrɔ ye silamɛw ka diinɛ na ni o ala bonya cɛ ne kun bɛ bɔ a la e ka mɔgɔ tɔɲɔ ko f'a k'e ta kɛ mun na an ti arabu bato la arabu m'an bila o la mɛ arabu juguw y'u hakili jugu don an ka mɔgɔ dɔw la u tɛ ala fɛ u tɛ kira fɛ ni diinɛ tɔgɔ ye a dansagona dɔw tun bɛ kira ka sahabaw la u nana kira yɔrɔ la sɔrɔ silam kelen ko k'ale kɔni bɛ ala bato sa fo ka taa ale sa a sun ti tigɛ kun kelen ko ale ti muso yɛrɛ furu bilen kelen ko kɔni ale ti sunɔgɔ su fɛ k'a b'o layidu di kira ma ale ti sunɔgɔ su fɛ a bɛ si ka seli kira ko n bɛ kelen fɔ ye aw tɛ ala fɛ ka tɛmɛ ne kan wa a tɛ ala dɔn ne ye wa muso bɛ ne bolo wa ne bɛ sunɔgɔ su fɛ wa ne su bɛ tigɛ don dɔw la wa ni maa wɛrɛ ye dɔ wɛrɛ kɛ ne ta tɛ ala t'a minɛ i bolo nin jɛlen bɛ yen ka dansago kunbɛn ka dansago kunbɛn mɔnɛ don quoi mɔnɛ don nin diinɛ ɲuman u y'a yɛlɛmɛ k'a kɛ min ye mɔnɛ don mɔnɛ don ala k'an dɛmɛ mɛ cɛ ye nin min kɛ a ma ɲumanya kɛ quoi mɔgɔw bolo k'a ye ko kura dɔ de k'a yɛrɛ ye bɛɛ bɛ ka k'a félicité bi kafiri bɛɛ bɛ ka k'a tanu bi mɛ cɛ ma aw ni ne bɛ seli cogo min na cɛ y'o ɲɔgɔnna dɔ de kɛ a ka kerecɛnw kisi n'a kun b'u kisi hali n'a kun taara sa kaaba kɔnɔ a bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ a ka volonté tɛ dɛ c'est obligatoire ala de ko aw minnu ko a ye silamɛ ko a bɛ muhamadu nɔfɛ hali kafiri bolitigi wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka fa'ajirhu ko hali ni kafiri kelen b'u la ka na kalifa ye silamɛ ma kafiri boli sɔnna kuranɛ de bɛ ka k'a fɔ kafiri boli sɔnna nana kalifa ye silamɛ ma ala ko fa'ajirhu ko a minɛ a kalifa minɛ fa'ajirhu a kalifa minɛ kafiri bolilen ka na kalifa ma bolitigi ala ko silamɛ a kalifa minɛ n'i ma kalifa minɛ don i ye kafiri de ye a kalifa minɛ a ka ala ka kumakan fɔ a ye ala ka kumakan ye mun ye i ka silamɛya ɲɛ fɔ a ye i ka silamɛya taabolo fɔ a ye nka i t'a diyagoya dɛ n'a sɔnna o don n'a ma sɔn dun abluguhu ma'amana a ɲininka ko e bɛ fɛ n ka mun k'i ye n y'o fɔ i ye siɲɛ caman e bɛ fɛ n ka mun k'i ye kafiri i bɛ ne silamɛ de bolo n jɔlen b'i jigi kɔrɔ ala kɔfɛ ne de jɔlen b'i jigi kɔrɔ n ka mun kɛ kafiri ko i ma ni sera n'i ye kɔnɔdimini n bɛnkɛ bɛ yen maa tɛ se ka se ma ala ko ko a se e ye silamɛ in dɛ kafiri se de pour que jugu kana sɔrɔ aw bɛ kuma faamu wa mɛ ni cɛ in kelen filɛ hero ye bi kafiri bɛɛ bɛ ka kuma kan bi kafiri bɛɛ parce que a fatura bɛɛ bɛ k'a tanu k'a mankutu k'a ye kerecɛnw mara mɛ k'a sɔrɔ kerecɛnw marali kun y'a ma wajibi ye an ka kuranɛ yɛrɛ la a y'a ka diinɛ baara kɛ mɛ anw ko yan don min na dɔrɔn tɔɔrɔ kana se kerecɛn ma a jara la ilaha illallah ala k'an dɛmɛ
aba janto nani kuma nu c'est-à-dire bini fo mo ti to en quoi naam an kɔni y'a ni di naam an y'an ka bonya di an y'an ka danbe di Naam. an fa ka neni an ba ka neni min bɛ se min na o k'o kɛ mais se bɛ ala kelen de ye wallahi mais peut-être mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka siran ka jɔ o jɔyɔrɔ la mais a bɛ minnu mɛn a y'a jija a kana bɔ a kɔnɔ Allahu akbar haydara ni ala sɔnna an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala fɛ yen naam silamɛya ye nin de ye hinɛ ni makari jogo ɲumanya naam jamana tilenni yace Samarkand naam Samarkandi minɛni naam o bɛ silamɛ bɛɛ waju Allahu akbar silamɛw de nana mɔgɔw k'u ɲɛ ti da silamɛya ka gɛri ba 12 la tuma min na kafiriw ni silamɛw cɛ naam silamɛw nana dugu dɔ minɛ ko Samarkand an ka diinɛ maaba dɔw bɔra yen diinɛ cɛ belebeleba dɔw bɔra Samarkand naam silamɛw nana don n'u ka kɛlɛkɛlaw ye ka Samarkand minɛ Samarkandi chrétien ɲɛmɔgɔ u ka batokɛla ɲɛmɔgɔ dɔ nana fɔ a ye ko silamɛ ninnu ye janfa de kɛ dɛ ko silamɛya ti bin ma kan dɛ ko a ye wuli a ka taa se u ka ɲɛmɔgɔba ma a k'a ɲɛfɔ a ye o ti sɔn nin ma bon a kuma a bɛɛ bɛ kɛ ni sow ni faliw ni sen de ye bon ka bɔ Samarkand ka na fɔ Madinɛ naam walima ka taa fɔ Bashar ka yɔrɔ tɔgɔ ye di fɔ Syria parce que o y'a sɔrɔ silamɛya ɲɛmɔgɔya so bi yen de o yɔrɔ ninnu na ale ni Liban o bɛɛ tun ye silamɛya ɲɛmɔgɔsoya sigiyɔrɔ de ye o tuma na mun kɛra u wulila ka bɔ Samarkand naam ka na silamɛw ka ɲɛmɔgɔ nɔfɛ ɲɛmɔgɔya sigiyɔrɔ la mais o don Umar ibn Abdul Aziz Umar ibn Abdul Aziz o de ye silamɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye o don naam kafiri ninnu nana u ko Umar ma ko an ka dugu minɛ n'a ka mɔgɔw fɛ dɛ naam ko bi ghayri inzar Allahu akbar Umar ibn Abdul Aziz ko Umar ma ko an ka dugu minɛ n'a ka mɔgɔw fɛ naam u n'a ma kuma u ma sudana u nana cɔn an kan k'an ka dugu minɛ Allahu akbar n mago bɛ yɔrɔ dɔ de la nin kuma in kɔnɔ a b'a janto kuma in na kosɛbɛ naam haydara silamɛw selen dugu la jango dugu hɛrɛ ma naam mais a nana fɔ Umar ibn Abdul Aziz ye u ka diinɛ bato kɛ ɲɛmɔgɔba de nana naam a n'a ka cidenw a ko a ka silamɛw nana bi an ka dugu kan u n'a ma kuma Umar ibn Abdul Aziz ko nin ye kuma jugu ye koyi ka taa bi aw ka dugu kan u n'aw ma kuma naam u k'u n'a ma kuma wa an ka tɔɔrɔ ma se u ma naam Umar banana Umar ko i ye silamɛw wuli o yɔrɔ bɛɛ kɛlɛ ɲɛmɔgɔ min bɛ yen k'a kana sisan a ye ninnu bisimila dunanso kɔnɔ kafiriw de don mais o ka kan ni bonya o bonya ye Umaru y'a bɛɛ k'u ye fo a ka kɛlɛcɛ kuntigi kana kɛlɛkuntigi nana Umaru y'u wele ka na ko a ye min fɔ n ye a ye segin a kan o ko i ka kɛlɛdenw taara bi an ka dugu kan anw ma s'u ma dɛ wa u ma hala sudana ne y'o nin fɔ ye kira ka kuma na ani ala ka kuma ani siratul mustaqimi aya kɔnɔ ko kana nkalon tigɛ a kana jɔn nin kuma in na dɛ la kana nkalon tigɛ kana nkalon tigɛ nkalontigɛla tɛ silamɛ ye fo n'a bɛ yɛrɛ ɲini kɔnɔ
o la a bɛ bɔ nkalon la a kana nkalon tigɛ Umar bin Abdul Aziz ko kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ma ko yala i ye ninnu ka kuma mɛn wa a ko ɔhɔ a ko n y'a mɛn a k'u ye min fɔ tiɲɛ don wa a ko tiɲɛ don silamɛ tɛ nkalon tigɛ o a k'u ye min fɔ a ko tiɲɛ don Umar ko mɛ mun y'a don o la a ko el harbu khida ko kɛlɛ ye fɛɛlɛ de ye ko an b'u ka dugu cogo dɔn n'an y'u sɔmi u bɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn labɛnw b'u bolo ko alors kɛlɛ ye plan de ye an fana ye plan de kɛ ka jigin u kan k'u minɛ Umaru ko min bɛ u ka dugu ni libérali cɛ o y'a bɔli ye ka se ko n'a sera yen silamɛ kɛlɛ den kelen kana si u ka dugu la a bɛɛ ka bɔ a ye silamɛya ka laadiriya ye a n'a jugu cɛ a n'a jugu suye cɛ se sɔrɔlen a selen a la nafoloma yɔrɔ don hɛrɛma yɔrɔ don mɛ a ko fɛn min bi ani bɔli cɛ o ye aw seli a mana se waati o waati o waati kɔnɔ silamɛ cɛ kelen kana to dugu in na a bɛɛ ka bɔ Samarkandi cɛ bɔra n mago tɛ o yɔrɔ yɛrɛ la mɛ i b'o to i kɔnɔ silamɛ tɛ nkalon tigɛ ni silamɛ bɛ kiiri tigɛ a b'a tigɛ ni tiɲɛ ye amin u nalen dugu kɔnɔ kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔ in a ye silamɛ bɛɛ wele ko bɛɛ ka bɔ nin ye kalo jatew de ye nin ko ninnu bɛ kɛ a fɔli surunyana e ɲɛ kɔrɔ mɛ nin kɛra kalo jatew de kɔnɔ Uzbekistan dugu dɔ de ye Samarkandi wa sabanan don quoi a bɛ Asia Wusta de la a bɛ Asia de Asie i y'a ye u ka jan i y'a fɔ ten surtout o waati yɛrɛ la ka bɔ yen ka na Umar bin Abdul Aziz tun bɛ yɔrɔ min a ka jan kosɛbɛ a ka jan i y'a ye bon ouais mais Samarkandi cɛ caman bɔra yen koyi Abulayi dama wa Samarkandi an ka diinɛ patron caman de bɔra ala filɛ nin ye tashtahiru bi amaratiha al-islamiyya al-muzhira ya ka ca misla sahatu Rijistan wa masjid bin al-Khana a ka ca kosɛbɛ a ko ganiya kɛ asima voilà fɛnba caman de bɛ yen mun kɛra cɛ seginna a taara a sera dɔrɔn Kaidu a ye silamɛ bɛɛ wele kɛlɛcɛ bɛɛ ko bi tile kana bi ka silamɛ kelen to nin dugu in kɔnɔ k'u ka bɔ i bɛna kabako min ye silamɛw y'u ka doni siri dugudenw bɛ ka k'u ɲininka ko mun kɛra ko an ka ɲɛmɔgɔ ko k'an ka bɔ ko ka taa wa dugu bɛɛ de wulila ka kule ci k'u ka minɛnw siri ko ni silamɛw bɛ taa olu bɛ taa c'est-à-dire min yɛrɛ nana shakwa kɛ min yɛrɛ nana fɔ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ la ale yɛrɛ denmuso o min ka d'a ye fɛn bɛɛ ye a y'a sɔrɔ o denmuso ja o tuubira silamɛw ka nin minɛni in kɔnɔna na bere t'i di ka muru t'i di kan a bɛ sigi ka baro kɛ u bɛ k'o ɲɛfɔ bon silamɛw ye yen minɛ sisan silamɛw de ye masakɛ ye kiiri o kiiri kɛra a kɔnɔ bɛɛ lafiyara tɔɲɔlikɛla fɛn o fɛn kun bɛ yen silamɛw y'u sen da a bɛɛ tɔ kan nin waati kunkurunin kɔnɔ dugulamɔgɔw de ko k'u ti bɔ n'u bɛ bɔ kɔni dugu bɛɛ de bɛ b'u fɛ a ma ja dɛ aw ka a kisa sama a ka kalan n'a lafiyara c'est-à-dire a bɛ dɔ fara i ka limaniya kan Umar bin Abdul Aziz a ko a bɛ bɔ de mais u ye kalo damadɔni min kɛ n'u ni mɔgɔw bɛ kuma bɛɛ ko an zɔda aw ti bɔ dɛ n'a bɛ bɔ an bɛɛ de bɛ bɔ parce que laadiriya nana
an musow tora an bolo نعم a ye kiiri kɛ tiɲɛ kan wa a bɛ ka k'an bila sira min kan nin de ye sira yɛrɛ ye الله أكبر mais silamɛ y'u jogo ni silamɛw ka taalimato kama samarikandikaw ko n'a bɛ bɔ an bɛɛ de bɛ bɔ الله أكبر u ka alabato kuntigiba yɛrɛ denmuso o ko a fa ma ko ninnu ti bɔ dɛ bɔ الله أكبر ko ka na an kɛ jɔn ye k'u ti bɔ k'u man kɛ jɔn ye dɛ ko ninnu nana hɔrɔnya de والله إننا بوجه لنا mais a labanna mun na u bɛɛ tubira u jigi tigɛra parce que i jigi y'i ka jamanadenw de mais ni jamanadenw y'a yira u ye fɛn wɛrɛ min ye o ka d'u ye i bɛ taa min mais a fana tubira jagoya la n'a y'a kisa bɔ k'a kala Umaru bin Abdulaziz ka nin kadiya in na ani samarakandikaw a bɛ dɔ fara i ka limaniya ka silamɛya la mais n ko an ɲɛ bɛ selilaw de la dɛ mais silamɛ ye man di dɛ ah oui an ɲɛ bɛ selilaw de la silamɛ ye man di dɛ kira ko in bɛ laban seli in de la a filɛ an bolo nin kira yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛna silamɛya tɔgɔ tiɲɛna ala tɔgɔ tiɲɛna silamɛ ɲumanw tɔgɔ tiɲɛna ni hinɛ diinɛ ba in hinɛ diinɛ min bɛ hinɛ kafirifin na a jugu a jugu bɛ fɛ k'a faga mais ala b'a kisi a b'a jugu labila kira m'o kɛ a nana cɛ sirilen sɔrɔ a ka misiri kɔnɔ fo a ninakili degunnen don ko kira ma k'a tun bɛ nin faga k'an y'a minɛ kira ko a y'a fɔ a ye taa dumuni d'a ma silamɛw kamana ko mɛ a ko a y'a fɔ a ye taa dumuni d'a ma n'a hakili sigira an bɛna o tilala ka kɛ silamɛ ye k'a ka mɔgɔ bɛɛ tuubi ka fara bon hinɛ ni makari de bɛ mɔgɔ kɛ silamɛ ye wa fanga ni barika ni nɛni de bɛ mɔgɔ kɛ silamɛ ye ala ka hakili ɲuman d'an ma naam walal musi ɲumankɛla ni jugumankɛla tɛ se ka kɛ kelen ye قليلا ما تتذكرون aw ka miiri ka dɔgɔ a ka miiri ka dɔgɔ